توكلت على الله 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 جميع جيك سمع دلما صلى توكلت على الله وينبوني بدي فما أعلم توكلت على الله جونجي جيك سمع دلما صلى توكلت على الله وكم جيك ديك فما علي توكلت على الله دلي فيونا فما على دو توكل ni wari dafara e passé daka kasirad namo sungalo e kungolo ate dugu wari ko dima fo dugu andugu dum warata de o koni kuma tala sa e ka sama moneto yi i yere ta sita sidi kan numéro flani warici war sera allo ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mone i yere ta a songo ka nɔgɔ ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mone jini kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka ngalon bɔnda Va, oui, j'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir on est au Canada, on est aux États-Unis, on est au trop. Eh Mouna. Eh ben, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanki? Mais on est où est-ce ça? Ah, on est à EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Kabeni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye Société Énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na donna nataw la ni fɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la EDM SA ko b'u kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sagon tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na. Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segi hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'a ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban
o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence dunuya a kɛmɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni laki ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence dunuya travel service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station soma yafula kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence dunuya travel service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Ayaw gardige chifle awo atuma sera Star FM sorobunda ka spécial promo Noël anaka spécial promo fin d'année olu de tuma sera Bamako ani Sikasso aw kana communiquer tout no bi fe ka usendo angani jeuna aka no aw bi jazz 460 jazz 2 jazz kori aw ka telefonu na ni drame keme ni mugandoroni aw gardige bi siga faraki wa aw ka sorota dogomani o ye sefawari wa mugandi e madon o kadi aw kana communiquer wala saka wa mugan caman sɔrɔ a ye jeu kɛ ka caya aw bɛ se ka tike ta fo tike mugan a ka nɔgɔ jazz 460 jazz 2 jazz aw b'o de kori aw ka telefɔniw na Star FM sɔrɔbonda ka spécial promo Noël ale tirage bɛ kɛ décembre kalo tile 24 Noël yɛrɛ dakɔrɔlani na wa spécial fin d'année o bɛ kɛ décembre kalo tile 31 a ye jeu caman kɛ aw ka nafolo caman sɔrɔ ka se ka aw ka fête de fin d'année diyabɔ hakilina jiginna aw bɛ deli ka tirage minnu kɛ tile kɔnɔ Star FM sɔrɔbonda la olu bɛ to senna ni o kɔdi ye jazz 460 jazz 1 jazz o sɔngɔ ye dɔrɔmɛ 60 ye Star FM sɔrɔbonda ni nali kɛra tare ye زخرهم دايما منجدد ambade te duma kanubaw ample domine ko bibina bela jile sigle kundo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogo mina ate fanan kadi katemoga tever rasul ka tashin furo kono fika baradala o bana ta butigi la doro ika foko tever rasul bena funjilama walima tever rasul nyamakulama walima a jasmine no mandie a simple o fanan be yino tever rasul ibe jafengo fe nyini tela a bela jile be ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔna na an kana ɲɔgɔn nɛgɛ n'i ko te duma bibi na i b'a fɔ ko te ver rasul a bɛ foroko cɛɲi kɔnɔ ni ka sɛbɛn sanfɛla la ko rasul a foroko sanfɛ cɛ bɛ ɲamɛ sanfɛ tamaro sun jukɔrɔ wa i mago b'a nasugu fɛn o fɛn na o ja bɛ o foroko kan n'i mago bɛ a bɛnɛfunjilama kan bɛnɛfunji ja b'o kan n'i mago bɛ a ɲamakulama kan ɲamaku ja b'o kan fo ka taa bila jasmine na a n'a simple te ver rasul a jɛnsɛnnen don jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen la ni waati na grossiste fɛn o fɛn bɛ suguba la n'i sera o ma n'an ka quartier kɔnɔ ani sugu wɛrɛw la i bɛ te ver rasul sɔrɔ ye n'i mago b'a camion va sanda la i bɛ wuli ka se ngolon na i ko makɔrɔ carré kɔnɔna na walima i bɛ nɛgɛjuru banba 76 44 30 29 79 60 31 60 a n balimakɛ i bɛ ka fɛn o fɛn fɔ te ver rasul la ni nin bɛɛ b'a la ayi ne tɛ ɲininkali kɛ tuguni ne bɛ wuli ka taa san te ver rasul ka sanu wa a ka di 100% naturel o tuma na an bɛɛ k'a min tin kan an ye dɛmɛ caman kɛ nka an b'an profite yan k'a fɔ e Kasimi yɛrɛ ɲɛna k'a fɔ baɲumankɛ tɔn mɔgɔw ye an ka da yɛlɛlen don hali bi an ma ambulance sɔngɔ an ma a kurun k'a fara ɲɔgɔn kan ni mɔgɔ min bɛ se ka an dɛmɛ numéro bɛ ni i bɛ se k'an dɛmɛ hali ambulance la ka ambulance d'an ma a bɛ se ka na hali n'a ye Kasimi ka yɔrɔ la yan an bɛ n'a minɛ yan numéro min bɛ yen n'an kɛlen don k'o bila ambulance dɛmɛ kama o de ye 77 37 21 42 77 37 21 42 Kasimi n'a ye mɔgɔ sɔrɔ min bɛ se k'an dɛmɛ n'Ala sɔnna ma o bɛ diya an ye an yɛrɛ n'a lase an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ
a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45 على الله توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله جنيجي سمع دلما صلى توكلت على الله وينغونيا بدي فما علمو توكلت an filɛbaw ani an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn bi ye juma wula ye an bɛ dugawu kɛ sa batokɛlaw ala k'u bɛɛ lajɛlen minɛ min ye juma kɔni ye ale tile sɛnsɛn ka se avant yɔrɔ la an bɛ ka don sibiri su la sa ni ala sɔnna a ma su in na fana an na tila ka na babu wɛrɛ sigi nka yan'o cɛ premier ministre halisa ale kɔni bɛ a ka wulikajɔw la wulikajɔ minnu n'olu hukumu kɔnɔna na sa fasodenw ka taa olu sɛgɛrɛ ani u bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya cogo min na min ye premier ministre ye bi jamanadenw ka tɔnjɛkulu min ye fasodenw tɔnw ye sa olu bɛɛ lajɛlen a y'olu fana bisimila a kɔni ye a ɲini u fɛ sa u k'u jija yaasa fɛn o fɛn n'u bɛna o sigi sen kan olu société civile mɔgɔw u sen ka se ka ye a la premier ministre ale yɛrɛ kɛrɛfɛla la sa ministre min bɛ n'o ye a nagakɔrɔ ministre ye n'o bɛ kalata ko ɲɛnabɔli kunna Mamani Nasire o fana tun bɛ a ko kɛnɛ kan centre min sigilen no bi Kulubakaw fɛ sa n'o bilalen no collectivité la premier ministre kɔni ka kuma senfɛ a sinsinna min kan o ye kalata sɛbɛn yɛrɛ bɛ kɛ min ye n'o ye liste électorale ye ka taa fara waati in kɔnɔna na yɛlɛma min bɛ ka don marabolo tacogo la ani mara kɛcogo la ani faso yɛrɛ ka cakɛdatigɛ jɛkulu olu baara kɛcogo la a ye nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ wa min ye baara taabolo ye ka kɛ ni jamanakuntigi yɛrɛ ye laɲini minnu kɛ sa a da donna nin bɛɛ lajɛlen na a y'a yira sa k'a fɔ nin waati in na kalata tɛ se ka kɛ cogoya si la fo kalata yɛrɛ bɛ kɛ kun min na o ka dɔn maaw fɛ bɛɛ kan k'a bila i kunna k'a dɔn k'a fɔ ko kalata a gɛlɛya yɛrɛ o ye a kɛli ye ka se k'a kɛ ka ɲɛ o de y'a gɛlɛya ye wa k'a kana bila maa si kunna fana ko kalata bɛna kɛ haraba la k'a man girin ko k'a kɛ ko fana kalata tɛ kalata min don a kɛlen don a ka se ka kɛ jɛlenya ni tilennenya la a kɔni y'a ɲini sa faso ka tɔnjɛkulu ninnu fɛ fasodenw ka tɔnjɛkulu ninnu fɛ u k'u jija sa u ka kɛ faso ale kɛrɛfɛ hakilina minnu b'u la fɛɛrɛ minnu b'u bolo ka se ka olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan yaasa cogo min na jamanadenw bɛɛ lajɛlen bɛ se cogo min na ka hunanfan sɔrɔ fɛn minnu na o ka kɛ u taabolo ye amara yani olu cɛ énergie ko kuma cayalen don nin waati in na premier ministre ale kɔni wulilen don k'i jɔ kɔlɛ fila min na bi o ye énergie ale ni politique bankun ka n'a ye énergie kɔni na sa a yera sa k'a fɔ ko min ye taji feerelaw ye u ka taa kuma ɲɔgɔnya don u n'olu cɛ fɔlɔ fɛɛrɛ bɛ se ka kɛ courant yɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min na o fana dabali olu ka da min ye ntɛnɛn juma nata ye kɔmasegi kan ka kɛ nka amara an bɛ min fɔ maaw ye a kun la yira la k'a fɔ ko min ye Côte d'Ivoire jamana ye ko taa ka kɛ ye o kɔni ko in bɔra la pewu Mali ɲɛmaaw ko k'olu tɛna se ka taa Côte d'Ivoire olu tɛ se ka taa courant nɔfɛ Côte d'Ivoire kaw fɛ yen o daliyaw o b'olu yɛrɛ de bolo sabula u y'a dɔn k'a fɔ bi courant bɛ se ka sɔrɔ an yɛrɛ fɛ yan fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka sɔrɔ an bɛ courant sɔrɔ dafɛ jamana wɛrɛw fana bɛ yen fana fɛɛrɛ b'olu fana bolo an bɛ se ka courant sɔrɔ olu bolo nka min ye Côte d'Ivoire kaw ta in kɔni ye o ma don ba la kosɛbɛ premier ministre kɔni ko sa ko laɲini ye min ye k'a daminɛ sa nin décembre kalo in na ka taa se mars kalo san 2024 ma kɛmɛ siradala courant a ka se ka sɔrɔ 80 maaw ka se ka baara kɛ ko sabula foyi tɛ bi min bɛ se ka kɛ ni courant ni ale tɛ yen jɛkulu min bɛ yen n'o ye maakɔrɔw ka tɔn ye ale ye wele bila SMSS maaw ma SMSS ale ye faso ka cakɛda ye min ɲɛsinnen don maakɔrɔw ka retraite wariko ma o ɲɛmaaba n'o ye Isaka Kone ye ale yɛrɛ bisimilara kunun ko maakɔrɔw olu ka tɔgɔlaso la min ye Dayiru Jalo ye
ale min y'u ka tɔn ɲɛmaa ye sa a kɔni ni Isaka u ye hakilina falen kɛ min ye kin minnu fana bɛ yen baara minnu bɛ kɛ bi maa minnu bɛ yen n'olu kɔni ye maakɔrɔw ye olu yɛrɛ ka ko bɛ se ka kɛ cogo min na sa k'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka tigɛ sɔnɔgɔya bɛ se ka kɛ u ye u tacogo ɲuman n'u minɛcogo ɲuman na nin waati in na sa da donna nin bɛɛ lajɛlen na min ye CMSS directeur ye n'o ye Isaka Kone ye a ko nin de fɔra maa minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ kosɛbɛ o ye maakɔrɔw ye sabula maa minnu bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la nin waati n'a mara olu de b'olu ka musaka ci a bɛ waati jan bɔ min ye CMSS ye ale ye fɛɛrɛ caman sigi sen kan yaasa maa minnu bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la olu ka musaka ko olu bɛ se ka sigi sen kan cogo min na fɔlɔ n'o y'a sɔrɔ maaw tun bɛ duuru don fiɲɛ na ka na wari nɔfɛ sisan u b'a ci u ma koyi a ma se maakɔrɔ ka bɔ a nɔ na tuguni min y'i ka wari a bɛ taa bi ka Orange Money kɔnɔ nɛti i yɛrɛ b'a sɔrɔ i sigiyɔrɔ la k'a sɔrɔ i ma bɔ i nɔ na min ye musaka ɲamara a kun bɛ kɛ waati dɔ la fana kalo saba kun tɛ e k'u ma tila sisan k'a fana ni kɛ i ko kalo sarani ani ka fɛn san nka n'a bɛ b'i bolo o ka fisa i sigilen don san kalo 12 kalo saba o fana yɛlɛmaw bɛ ka kɛ a la ni Ala sɔnna ma min ye CMSS maaw ye u ka nin laɲini ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u y'a yira sa k'a fɔ ko maakɔrɔw u tɛna ɲinɛ olu kɔ fiyewu diɲɛ seleke naani ka musaka min bɛ yen n'a bɛ fɔ ma ko Fonds mondial ale ye dɛmɛ ta ka don Mali ma minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna sa o ka hukumu kɔnɔna na u ye minɛnw kɔni caman san n'o o ye minɛnw ye baara bɛ se ka kɛ ni minɛn minnu ye ka taa se subahana mansiw ma sa k'o di an ka kɛnɛya minisiriso ma min ye médecin colonel Asaba Jalo Ture ye waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra nin kalo in tile 5 kununko k'a bɛ tali kɛ sa ka tɔgɔman fara min ye dɔgɔtɔrɔsow olu ka baaraw kan direction régionale de la santé k'olu fana dɛmɛ CSRF ka se ka dɛmɛ don olu fana ma u bɛ se k'u ka baaraw kɛ ka ɲɛ cogo min minɛn ninnu kɔni min filɛ nin ye Fonds mondial nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye sabula ale ka baara ye o ye ka se ka min ye cakɛda minnu bɛ kɛnɛyako hukumu kɔnɔna na ka se ka olu dɛmɛ Mali gouvernement ale y'a tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn caman na sɛbɛn minnu bɛ tali kɛ nin waati in na sanu Mali yɛrɛ jɔyɔrɔ bɛ se ka bonya cogo min na sanu bɔyɔrɔ kɔnɔna na ka kɛ ni sanu sariya sɛbɛn kura ye lithium min bɛ bɔ Bugunikaw fɛ yen o sɛbɛn o bɛ a la min ye Nampalakaw ka sanu bɔyɔrɔ ye ka taa fara Korali Sud kan n'o o bɛ Fɛngolakaw fɛ yen Bitugo la ale tɔgɔ la ninnu bɛɛ lajɛlen jamana ye i niyɔrɔ ta nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔ conseil des ministres tɛmɛnen na sɛbɛn ninnu kɔni larawulili baaraw kɛra nin bɛna n'a to sa Mali a niyɔrɔ bɛ bonya min ye fasodenw fana ye n'olu bɛ fɛ u sen ka ye ko ninnu na sa olu fana bɛɛ bɛna na faamuya sɔrɔ ko in na nin waleya bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ mun na Amara o ye k'a fɔ nin waati in na sanu ale sɛbɛnkura de sigilen don an ka jamana kɔnɔ o sɛbɛnkura in kɔni o tɛ bɛn fiyewu fo an ka hakɛw olu ka lajɛ ale sanuko kelen hukumu kɔnɔna na min ye mandat d'arrêt kɔni ye pour l'économique maaw olu y'o bɔ k'o ɲɛsin Marc Bristow ma dɛ n'ale ye Rangol kɔrɔlen n'o kɛlen don bariki ye bi o ɲɛmaa ye Gungutu ni Lulu fana u ka sanubɔyɔrɔ min bɛ o ɲɛmaa n'o ye an yɛrɛ ka jamanaden ye ko ninnu bɛɛ lajɛlen ko k'u ɲini sabula u ye min kɛ ko o ti bɛn anw ka jamana ka kumaniya a ka hɛrɛw ma min ye nafolo ye k'olu bayɛlɛma k'olu kɛ yuruguyurugu siraw ye min ye jɛlenya ko o ma y'u ka baaraw la san tɛmɛnen ninnu kɔnɔna na sa o la sa pour l'économique maaw kɔni olu ka cabinet filanan min y'u ka juge bɛɛ lajɛlen kɔrɔbalen n'o ye doyen des juges ye Musa Jara k'a mago bɛ ninnu na han Marc Bristow natɔ yan sa a bɛ gɛlɛya nin waati in na dɛ nka kuma ɲɔgɔnya bɛ se ka kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn bɛ faamuya ko la yaasa musaka in u bɛ se ka a sara cogo min na Amara tɛnɛnkunkaw fɛ yen min ye wolomasiri tabaw ye kibaruyaw y'a yira sa k'a fɔ kɔni ko olu bɛ wulikajɔba de la ye wulikajɔ min ni o y'a to sa u sera k'u boloda maa kan n ye min f'i ɲɛna o don Mali Moti mara Segu mara San mara Dɔngɔnɔ dugu kɔnɔna na dugu minnu bɛ yen ko olu ti jaga bɔ o ka dɔgɔ nka min ye armée ye ale kɔni taara sɔrɔ sa Bamanci wale kɛbaaw tɛnɛnkun fanfɛla la olu yɛrɛ kɔni kun taara maloba de tun yɔrɔ la sa k'u bɛna o tali de senfɛ sa min ye armée ye ale kɔni ma sɔn koyi sabula kalo de ni malo lahawtaba in bɛ bɔ ka d'u ma sɔmi nana kɛ u la min kɛ sa u ye mobili yɛrɛ kun charge ka ban koyi k'u b'u kunda ka bɔ Nbɛwani kɔnɔna fana na min ye armée ye a yira k'a fɔ ko ale wulikajɔ kɛ ka tɛnɛnkunta in bali Nbɛwani fana ta dɔgɔkun tɛmɛnen fana k'u y'o fana bali wulikajɔw bɛ sen na ninnu ta kɔni kɛlen don armée sen nɔ u sen nɔ sabula min ye an ka sɔrɔdasiw ye u fana y'a yira k'a fɔ ko nin waleya in tɛ bɛn maa ninnu bɛ nin de ta
ka to feere ka no kɛ nafolo ka tila ka na an ka jamana k'ale kɛlɛ ni o ye tuguni ba k'a falen no bi degun bɛ ka k'a la ɲafungɛkaw fɛ yen min ye Tɔnbɔkutu marabolo kɔnɔna na Gongerekaw Kasun ka taa se Tɔnbɔkutu yɛrɛ dugu kɔnɔna ma dugu 40 ani kɔ Amara so bɛ bin cogo min u bɛ bin ten min ye Tɔnbɔkutu misiriba yɛrɛ kɛrɛfɛla ye n'o ye Jingarebɛri ye ka taa se kan kɛrɛfɛla ma secteur min bɛ n'o ye Lafiyabugu ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni falen no ji la tew ɲɛmaw wulilen no k'u jɔ ani baɲumankɛtɔnw yaasa dɛmɛ bɛ se ka don maaw ma cogo min so min binna maa si t'a da dɔn nin waati in na wa min ye ministre min yɛrɛ bɛ an ka jamana kɔnɔna kibaruya lakana kalama ale fana ye wulikajɔ kɛ k'a yira sa k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ ji minnu sigitɔ filɛ nin ye dugu ninnu na nin ye maa kan'u min dɛ maa kana don u la wa maaw k'u yɔrɔ jan u la sabula jiw ni banaw bɛ na min ye dugu kɔnɔna na fana ka fɛɛrɛ tigɛ maa minnu bɛ n'olu ye degun sɔrɔ olu bɛ se ka da dɔn cogo min dɛmɛ bɛ se ka ta ka d'u ma sa k'o baara fana sigi sen kan nka min ye jamana ɲɛmaaw ye Amara u ko k'alisa k'an ka hakili to an yɛrɛ la sanji minɛ fɛɛrɛw la dɛ k'an kana taa an jɔ yirikɔrɔ minnu bɛ dangandaw la k'u k'u yɔrɔ janya halisa dangandawolow la sabula ji a ma ban han u ko fana ko hali parapluie ko ninnu ni fɛnw maaw k'u matarafa wa k'u k'u hakili to fana samɛgɛriw k'o bɛ se ka jigin o kɔrɔ tɛ ko san wɛrɛ bɛ na sa wa ayiwa minisiri kɔni ye communiqué kɛ ko mɔgɔw k'u hakili t'u yɛrɛ la kɔkan kibaruyaw la Senegalikaw fɛ yen waati min na Kande Caroy ale fatuli min san 80 ɲɛnajɛ bɛ ka kɛ Senegali ale baɲumankɛtɔw a n'a fasodenw ka tɔnjɛkulu Amara olu ko min ye Caroy yɛrɛ sɛbɛn minnu kɛra a ko kan dɛ k'a ka dayɛlɛ bɛɛ ye dɛ waleya in tiɲɛ ka se ka dɔn ten sa sabula bi ni nin ko in tiɲɛ ma dɔn maaw olu tɛna lafiya Sudani sidikaw fɛ yen kalo 6 de ye nin ye sa u bɛ ka bɛn ɲini a yirala sa k'a fɔ ko min ye Sudani sidi ye k'u ma ɲɔgɔn cɛ ka taa Keniyakaw fɛ yen Nairobi wa bɛn ko ka o ɲini yaasa min ye kɛlɛ ale bɛ se ka ban cogo di maa 180 o de kɔni fatura nin ko in senfɛ don o don marafaci o de bɛ yen Joe Biden ale ka tagali Angolakaw fɛ yen a y'a yira sa k'u bɛna dɛmɛ ta ka don min ye farafinna jamanaw ma $1 miliyari 1 k'u bɛna o di a ko sa ko min ye waati gɛlɛya kɔlɔlɔw ye ko jugu minnu bɛ ka kɛ bi ka taa se kɔngɔw ni jaw ma ko États-Unis ko ale bɛna o kɛ laseli a kɔni y'a kɛ yan'a ka bɔ Angolakaw fɛ yen sabula a tun bɛ taama n'a ye ani ni jamana ɲɛmaaw olu kɔni bɛ bɛnkan wɛrɛw fana kɛ bɛnkan minnu ni farafinna bɛɛ sen t'o la Amara o ye sa sini jamana ale kana na taa Angola ta caw ka bɔ États-Unis ɲɛkɔrɔ États-Unis ale bɛ o baaraw la Faransi jamanakuntigi ko kamanagan y'a ta ye tile 2 in na dɛ min ye Emmanuel Macron ye ko degun caman b'a kan bɛrɛbɛrɛlitɔnw tɛ k'a to fasodenw ka tɔnjɛkulu tɛ k'a to a yɛrɛ fana tɛ k'a yɛrɛ to sabula k'a bɔra ka kuma minnu fɔ dugudenw ko halisa k'a ma ko faamu koyi ko nɔn tɛ ko laɲini ye kelen de ye a ko don nataw la k'a bɛna premier ministre kura sigi Amara farafin jamana n'an ta tɛ kelen dɛ premier ministre kɔrɔlen u tɛ taa koyi olu bɛ to yen de fo kura ka sigi kuma min baara mun bɛ yen n'u bɛ se k'olu kɛ o n'olu latɛmɛ nka min ye Macron ye a ko ale assemblée cili min kɛ juin kalo tɛmɛnen in na dɛ ko mɔgɔw m'a faamu a mɔgɔw y'a faamu ale de m'a faamu a ko k'ale ka fanga tɔ tora kalo 39 ye k'u k'a to u ka lajɛ o kow fɛ wa motion de censure a m'o kɛ koba ye koyi a ko minnu y'o kɛ k'olu tɛ démocratie ye o k'olu kɔni tɛ démocratie Amara ni bon tubabu ka ko don an bɛ segin ka na Mali la polisi minnu bɛ nin waati na Kucalakaw fɛ yen olu y'u bolo da maa 5 kan dɛ baara ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen o kɛra kalo salen ale tile 30 waati kana don a tile fɔlɔ kɔnɔna na siganama dɔw de kɔni yera sa Kucala ale kɔnɔna na fɛnw yer'u bolo mun t'u ta ye a yera sa k'a fɔ ko min ye waleya yɛrɛ ɲɛɲinini senfɛ ko Kucalakaw ma wuli kana fɔ Bamako yɛrɛ kɔnɔna na yan wa sabula u kun y'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw ye laɲini minnu kɛ olu la waleyali kɔnɔna na a yera sa k'a fɔ min ye nin ko in ye maa fɔlɔ minnu minɛna 5 ninnu na o ye maa 3 ye
o maa saba olu kɔni ɲɛ tana kɔni ye wali butigiw ye min ye butigiw ye wulu dakari cogo wulu dakari su ani tile ten sɛgɛsɛgɛli dɔ de nana kɛ sa ka wuli ka jɔ kɛ k'a ye k'a fɔ ko ni butigi dakarila ninnu dɛ kucalaka dɔ kɔni sɔmina ka fila yɔrɔ fɔ u ye sɛgɛsɛgɛli nana boloda sa ka t'olu ta fo u tɛgɛ ma olu fana kɔfɛ tuguni maa fila wɛrɛw olu fana minɛna kucalakaw fɛ amara olu ɲɛ tana ye bagan ye u ye bagan sugu sɔrɔ u ye wulu sɔrɔ o u ye ba sɔrɔ o u ye saga sɔrɔ o u ye misi sɔrɔ o u ye hali fali sɔrɔ o u b'a bɛɛ cɛ ka taa n'a ye nin do wa nin ye saga ye dɛ aya miyankaw ka baniko jan t'a la k'u minɛlen min yɛrɛ si bɛ san 20 na amara zon dalankolon tɛ a ko k'ale bɛ sagamisɛnninw de suɲɛ sagamisɛnninw ani sagamuso k'ale ta y'o de ye k'ale tɛ se sagajigi ma yɔrɔ si la u ko ma ko bagangɛnna de don wa u y'a minɛ sa ka taa n'a ye ɲininkaliw bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ sabula maa minnu yɛrɛ sɔminna la sa olu kɔni y'a yira k'a fɔ sa a ye suyɛnni kɛ yɔrɔ min yɛrɛ la o ye mɛdinɛkurakaw fɛ ye Kucala quartier dɔ don sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛɛ lajɛlen kɛra ka ban pewu min ye filanan ye o si bɛ san 35 la o fana ɲininkara ale kɔni moto Ajun ale y'o de kɔni suyɛn o taara ye ale bolo o tɔw sa olu ka ɲininkaliw n'u ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ sen na Kucalakaw ka sugu yɛrɛ kɔnɔna kɔni bingali caman mun kɛra ye min ye kiiri tigilamaw ye olu na maa 5 in sɛgɛsɛgɛ sa a ko taa n'a bila ka dɔn Kucala komisɛri k'a n'a ka baarakɛlaw k'u bɛɛ lajɛlen fo amara ko FIFA ka classement min kɛra kalo salen in na ko farafinna Mali ma kɛ 8nan ye de min ye an ye se 2 minnu sɔrɔ n'o o ye Coupe d'Afrique éliminatoire ye kuma t'an ye 6 ni fu min kɛ ani 1 ni fu min n'an y'o kɛ Mozambiquekaw fɛ yen o y'a to an jɔyɔrɔ ɲɛna kosɛbɛ ko n'o ye Zɛgliw ye ko nin waati in kɔnɔna tiɲɛna an kalifiyelen don wa an ka groupe kɔnɔna an kɛra gale ye ni kuru 14 ye min ye an ka wulicogo ɲɛna kosɛbɛ FIFA ale kɔni ye Mali bila nin waati na k'an bɔ 9 la ka n'an kɛ 8nan ye farafinna min ye diɲɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan sa an bɔra 54nan na ka na kɛ 51nan ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen na an ye para ɲɛ 3 de kɛ ka taa ɲɛfɛ o b'a yira sa ko amara n'i bɛ se sɔrɔ o bɛ dɔ fara i ka baara kan min ye Aigliw ye u n'u ka dege karamɔgɔ ko k'u fo nin waati in na joliba ale bɛ jouer à Karido o hukumu kɔnɔ